أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Joasi Sedou ne amba nzinzini masatoye Jabbar masami na toye ko Allah Jabbar masami nye kafar masami nye jafar masami ni kelendo se masa kul faya kul masake ale de subhanahu wa ta'ala ala mi na ye nyeda min dara Muhammadu Rasulullah kanu koso arabuka min na dalimbe makan nyeba segere yoni Sedou ka don ni tarangi nyine nga Madina kira Muhammadu dalimbe ni sara la ka fe min nyina fe ala bo jabi yoni Sedou ka do subhanahu wa ta'ala ala mi ni kelendo se masa ala mi ni fe ma da fe ma boala ama nyino masake ndefe yoni Sedou ka do toro ani degu ani hami mi bana afokunde Allah ta'ala yare bado hami mi bana ambe mi nyini subhanahu wa ta'ala bado yoni Sedou ala ko na nya le deli yoni Sedou ka do na le jeli abi kafaru kanye na nya deli anya deli femina abo kanye yoni Sedou ama nyini subhanahu wa ta'ala fe se masa mi nye kelenye se masa mi ngi nyini nga na le de meleke ba keme kono do ani bi kono do da meleke mi na ye meleke duruta ko ke o nyema ye meleke mi nuka mo ko tayru mayuru abisu meleke mi na to ko meleke ni mautu meleke jibrila ni meleke duru nunu bi shika boli ka shika sali ka ala deli ala ka uluka ala nyesranya barka kama ya rabbi anga jamana ala ka suma anga jamana ala ka kishi amani ni masafe masami ni ale de jinauda jina mi ni jina ba keme konondo ani bi konondo ni konondo ka jine nyema duru uko jine mima abasu jine uko jine mima kibiru jine uko jine mima muntaru jine uko jine mima samarusu jine uko jine mima trafatain jine amma subhanahu wa ta'ala kabila minumbe ya rabbi minumbe sira alanye nubi shika boli ka klega boli alanye sira kama ala ka koluka alanye sira kama onga jamana ka kishi amma yini subhanahu wa ta'ala fe trafa mi alami ni kele shemasa Jabbar belebele ka jenyena je baji baw ka nye tamashin ke baji baw ani kwaji baw ye ka nye ke ngini nga kulu baw da ka jiri baw da kulu ba mi na jete dona nye buna kusave kulu bata ani shegi la hawla wala quwata kulu duru o shidona o sebena o be qur'ana ko no be ngini nga doni sebebe kono o kulu duru e jumenye nyama zuba kulu kele hazu kulu fila safa kulu saba marwa kulu nani ani turusina kulu Allah kulu duru da faradere belebele amba yini subhanahu wa ta'ala fe yon Sedou ka do jamana mi ne ala takbir belebele amanchade jamana mi ne ala ya ongerge ke jamana mi na to ko mali amba yini Allah ta'ala fe akan mali gla kan mali suma ya rabbi amba yini subhanahu wa ta'ala fe jamana mi ni ala o kan ongerge no mali mi ni mi nyeshine ba mami no ye gelay bi talge kan nyeshi munga mi nye jugu yi mi nye jugu minum be dunda mi bodala yon Sedou ndu ba fe ka jamana burujafu mayu halake ala ko halake mayu fie ala ko fie maye nyini nga utakin ala ko takin ala ko kaka ala kama Johnny Sedou mali chema ani musoma jamana chema ani musoma Johnny Sedou mi nga gelebi o de mali do nga faranyo anga ka kelenye ka nyonga nu ka kenyonve Johnny Sedou ni mami ni musofuru ni de sorala ka sore ma kanu deti barka ala ka nganu do nyona ya rabbi ala ka nganu do nyona jamana abi ma minu mbolobi Johnny Sedou ala ka latigadu ala kuma na qur'ana kono fa'alun lima yuridun ale de wala ke baye fena femina ya lanyini Allah belebele manchade nete matini vanye Johnny Sedou Asimu Goita aborami jondo anda borro jondo anda donere nini ngwende akun donne do wa Johnny Sedou akelenye mali chewa akelenga fari mali bewa chekeme ka farai Johnny Sedou nga ala de ko ale ka ke masake ski belebele Johnny Sedou Wulibali Shogel ko kala maiga Shogel aborami ka tama kile koro ka ji duru lasa okera boulevard la okera
Mata jati. De la rue à la primature. Mata flefeni. Sigei. Jean Sedou. Ne. A kɛra premier ministre ye bi. E seko b'o la wa? Ayi, maa si tɛ se. Ala de y'a latigɛ. Ni maa min ko Jean Sedou wallahi n bɛ wulibali d'i ma. Ni maa min ko ne tɛ sogɛli fɛ a bɛ taa a kɛra premier ministre ye i jɛn n'a ye ne t'a fɛ Jean Sedou i n'ale tɛ i ko Ala ye nin min kɛ ne t'i jɛn n'o ye maa bɛ se Ala kɛlɛ la wa? I tɛ se. Belebele. Wulibali. Wajulikɛla kankara filɛ sa. O de la n b'a f'i ye. Grand prêcheur international a ti sira. On mange pas chez quelqu'un. A ti nata. I tɛ dumuni kɛ maa ka so. I ka mobili y'i ta ye, i ka so y'i ta ye, i muso y'i ta ye, i denw y'i ta ye. I ka nasɔngɔ ti bɔ maa ka so. Belebele. Ala k'an gana. Ami. Ala k'an gana. Ami. Ala k'an kisi. Ami. Ala ka jamanadenw kanu don ɲɔgɔn na. Ami. Ala ka faamaw kɛ faama sabalilen ye. Ami. Ala k'u kɛ maa kɔnɔjɛlen ye. Ami. Ala k'u ɲɛ yɛlɛ. Ami. Ala k'u ɲɛ yɛlɛ. Ami. Ala k'u ɲɛ yɛlɛ. Ami. Jean Sedou k'a dɔn jamana hami ye min ye. Ami. O ye sɔrɔ ye. Ami. Suɲɛni. Ami. Jean Sedou k'a dɔn kɛnɛya. Ani lakanaya. Ya Rabi Ala k'a se k'u ye. Ami. K'a dabali d'u ma. Ami. U k'a ta ka n'a di jamanadenw ma. Ami. Jean Sedou n'o kɛra jamanadenw kanu ka don ɲɔgɔn na. Ami. An bɛ fɛn min ɲini. O de y'an ka jamana kelenya ye a n'a basigi. Kasoge. Mamadu Kasoge a kɛra ministre de la justice ye. Duwawu kɛ a ka hinɛ jamanadenw na n'o tɛ maa caman b'i boli dɛ. Zonbaw. Ala k'a ɲɛ yɛlɛ. Ami. Kasoge Ala k'a ɲɛ yɛlɛ. Ami. Ala ka barika don an n'a la. Ami. Jean Sedou k'a dɔn Ala k'a kɛ maa ye. Maa min tilennen don an b'a dɔn a tilennen don. Jean Sedou maa ma b'a la jamana in kɔnɔ k'i ye ŋanamu-ŋanamu ni so ye. Ala k'a ɲɛsin i ma. Subhanallah. An b'o ɲini Ala fɛ. I y'an ka jɛgɛ kɛnɛ goya dɛ. An bɛ Air France ta sisan ka taa an da France. Maa ma ka ɲi. Maa sigi ten. Maa ti s'o ma. Maa ma ti sɔn ye. Kasoge ti s'o ma. Maa ma ye ŋanamu-ŋanamu maa ye. Ala k'a ɲɛsin i ma. Ala k'i gundo jira a la. Sabali. I m'an ka zamɛ goya. E n'an ka forow goya n'an ka weekend kɛyɔrɔw goya. Jean Sedou. Samiyaji kunankunaw binna. An b'a ɲini Alahu Taala fɛ. Min ye sɛnɛkɛlaw ye. Ala ka hakili ɲuman d'u ma ka ji ɲuman d'u ma. Ala ka barika don an n'u la. Ya Rabi ya Rabbana Mali dugukolo Ala k'a saniya ka barika don dugukolo la. Ala ko k'a kɛ Ala kama. Muhamadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Seydina Ali Seydina Badara Seydina Bukar Seydina Usman barika kama. Maga ni Madinɛ barika kama Kuresiw barika kama. Maa ɲuman minnu balolen bɛ dugukolo in sanfɛ. N'u bɛ Ala deli n'u bɛ siran Ala ɲɛ. Maa ɲuman minnu bɛ dugukolo in jukɔrɔ n'u ye Ala deli ka Ala wele jamana in ye. Ala k'a k'olu ka dugawu an'u ka wulikajɔ an'u ka barika kama k'an ka jamana kisi. Ala ko k'an ye. Ala k'an ka denbayaw k'an sago ye. Ya Rabi Ala k'an kunnaja. Ala k'an kunnaja kunnagoya tɛ min kɔfɛ. Ya Rabi Ala k'an ni kira Mamadu kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye arijinɛ kɔnɔ. O sɛbɛn Alahu Taala ye. Walahi n'a Ala deli Ala b'a kɛ. A ko jumada fɛ don barikama don don saniyalen don. An k'ale deli ale Ala b'a kɛ. Tarafa ni Ala. Wulibali Ala. Kelen. A kelen. Allah. Wahidu Allah. A kelen. Yabaru masa. Anw y'an dama kasi la anw ye deli. Ala anw y'an dama kasi la anw ye deli. Ala hinɛ anw ka jamana n'anw ka jamana kisi. Ala anw ka jamana den a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kɔlɔsi. A kɔlɔsi. Ala i ka an labanko ɲuman d'an ma. Ya Rabi i ka labanko ɲuman d'an ma. Sɔrɔdasiw. Walidenw bɛ kungo kɔnɔ. An ka sɔrɔdasiw minnu bɛ kungo kɔnɔ. Walidenw. Ala e de ɲɛ b'u la. Gundo min b'a la. Kisi min b'a la. Tɛgɛ min b'a la. A bɛ Alahu Taala bolo. Ami. Ala an ka sɔrɔdasiw kisi. Ami. U do kalodibi la. Juguw t'u ye cogo min. Anw ka jamana den minnu bɛ yen n'u tɛ sɔrɔdasi ye. Ni daga b'u ka dugu da la. Ala dusu d'u kɔnɔ. U ka marifa ta k'u yɛrɛ bɔ bolo la. Ala dusu d'u kɔnɔ. Journaliste dun y'a f'i ye anw ka jamana in n'i ye tariku ta k'a lajɛ an b'an disi gosi ne bɔra Babɛnba la ne bɔra n k'i ɲininka n bɔra nin na nin kun ye kɛlɛmasa ye seba ye nin dusu kun ka bon maa ti s'a la journaliste dun n'a fɔra o denw n'o mɔdenw anw b'i yira ni sira dilan cɛ 7 cɛ 4 o kana dugu kelen minɛ maa 8,000 bɛ dugu min kɔnɔ. Aw balolen don. Cɛw balolen b'o dugu kɔnɔ o ka kan wa. A ma k'a bɛnba ye. Jean Sedou Ala k'an yɛlɛma k'a k'an bɛnbaw ye. Jean Sedou min ka di ne Daba Tunkara ye. Wallahi cɛ 7 nana anw ka dugu la. Anw maa 14 sara nka an y'u bɛɛ fa. Payi. Isu jugu ma taa lahara. Wallahi. Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ faso kanu. I wolola jamana min kɔnɔ o kanu n'i sara i kɛra Sudanzu ye. Ala ka kariya d'an ma ka limaniya d'an ma. Bɛɛ k'i bolo kɔrɔta sanfɛ. A ye Fatiha minɛ n karamɔgɔ bɛna duwabu ta. A fɔ Aseyidi Usumana Banana Sherifa a Bani k'a den ni basa den. N dalen don a la. Nka n bɛ min fɔ wallahi ale b'a dɔn tarafa t'ani bɛrɛ bolo. A k'a tɛgɛ kɔrɔta. A ka Fatiha mun wa? A k'a mun.
a fɔ ɲɔrɔ Shirifukɛ Asharafa a bɛ asaniya de mɛn a ko a tɛ bamanankan mɛn a tɛ suraka mɛn ale tɛ fulakan mɛn a ko a bɛ kan kelen min mɛn o ye asaniya ye maa min b'a kɛrɛfɛ k'u bolo d'a kan ko cɛnin dɔ bɛ Bamakɔ a to a ye daba k'a bɛna a bara ka ɲini ka a bara ka Ala deli ko ne ko k'a k'a tɛgɛ kɔrɔta Allah a y'a fɔ Sekira ma wula denkɛ nɔrɔma in ye k'a k'a tɛgɛ kɔrɔta Fatiha bɛna kalan karamɔgɔ fɛ Amadu Tal sɔn b'a sɔrɔ a dalen b'a ka bulon kɔnɔ ɲɔrɔ a ye kɛlɛ in minɛ Cheikh Umaru Futiyu de la ɲɔrɔ u k'a fɔ a ye disa min b'a bolo n b'a gundo dɔn a mɔkɛ ye disa min d'a ma n bɛ disa in gundo dɔn n b'a dɔn k'a ka disa in d'a sen kan a k'i tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ ka dugawu minɛ a ka Ala deli u k'a fɔ Buye ye Sediba Cheikh Aba denkɛ fɔlɔ a bɛ Bulukasumugu la alimu don waliju don Abusu Kuranɛ don ale ti bonya masi saa kalo 12 n'i taara lajɛ i b'a fɔ sini i t'a sɔrɔ yan Ala ni pasa fɛ nka jɛgɛntanya tɛ Allah kibaru sogondanya tɛ nɔnɔntanya tɛ wɛrɛntanya tɛ Jɔn Sedu n b'a dɔn ko ne ko a k'a tɛgɛ kɔrɔta n bɛ min fɔ a k'a minɛ k'a bɔ a ɲɛda la a k'a minɛ Allah belebele a fɔ Imam Muhammadu Diko ye l'éclairé le sage le respecté l'espoir du peuple boulevard du peuple nganaba A'udhu billahi minash shaitanir rajim ngo voilà onyo voilà Badalabugu Almami Masaba Badalabugu Almami ta misiri dɔ de Almami n'o tɛ Badalabugu Almami babi Badalabugu Imam Diko ka misiri ba o nganaba do a fɔ Imam ye Diko très éclairé le très respecté le très sage le guide Imam min bi fɔ tubabu k'a kɔnɔ a kuma ka girin a fanga ka bon ne b'ale dɔn a bɛ n dɔn a k'a tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ n bɛ Ala ko de la saba kabako maliden minnu bi jamana kɔ kan n'i bɛ Faransi walima tubabu jamana na maa caman bɛ don terrain ni métro de kɔnɔ u kana don sisan u k'u jɔ métro ka teli dɛ u k'u jɔ dɔw yɛrɛ bɛ na chaque 2 minutes métro dɔ bɛ na mais métro de n'i y'a raté i y'a raté koyi métro n b'a ɲɛf'i ye n bɛ yen dɔn kojugu n san 20 nin ye san o san n bɛ taa Faransi siɲɛ 5 siɲɛ 4 ne danna senu ne b'a dɔn métro kelen mana taa 1 minute 2 minutes dɔw yɛrɛ bɛ na olu tɛna taa a tɛ kɔ tigɛ o tɛ embouteillage kɛ non a tɛ kɔ tigɛ Jɔn Sedu jamanaden minnu bɛ kɔ kan dimi bɛ min na Jɔn Sedu i k'a dɔn hami bɛ min na Jɔn Sedu i k'a dɔn gɛlɛya bɛ min na maa min mangɛnɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta k'a fɔ ya Rabbi Ala ka nin minɛ Fatiha a ye Fatiha minɛ n karamɔgɔ bɛ na Fatiha kalan Jɔn Sedu i hakili to a la i hakili to a la dugawu tɛ sɔrɔ fu barika tɛ sɔrɔ fu den min mana kɛ k'i kegora kojugu i ka barika sɔrɔ bɛ gɛlɛya kalanden min mana keguya barika sɔrɔli bɛ gɛlɛya karamɔgɔ i ka Orange Money di dugawu minɛ a ka minɛ ye k'a jedi karamɔgɔ kɛlen ka dugawu kɛ i bɛ fɛn d'a ma ne bɛ fɛ k'i lafiya de Orange Money welelikɛlaw ka ca an k'an tɛgɛ kɔrɔta tile kɔrɔta ka numéro di wa jɔnni ka numéro e ta n'a diri man da sɔrɔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله الفاتحة فاتحة الحمد لله رب العالمين Jɔn Sedu i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ i k'a dɔn nin dankɔrɔba n'an ka b'an da don a la tile na guwana Jɔn Sedu i k'a dɔn a tɔ bɛɛ a ka ca Jɔn Sedu i k'a dɔn i ye min fɔ ni n hakili k'o ye i bolo don Jɔn Sedu ngana keguma o de bi si sɔrɔ Jɔn Sedu i k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko aujourd'hui sɛbɛnni kɛbaa tɔ de Alhaji Abe Haidara Shirifukɛ ko a k'i k'a dɔn awa jamana in min ye nin jamanaba in ye mɔgɔw bɛ taa i k'a dɔn k'u to a bi to a ko nkalon t'a la ayiwa mɛkalo tile 24 i b'a ye k'a fɔ lettre dɔ bɔra jamana ɲɛmaaso la ka taa président Amadu Tumani Ture ATT ye i k'a dɔn a jabala la Ala k'a hinɛ
jɔn sudi k'a dɔn mun fɔra i k'a dɔn jamana ye layidu min di k'a fɔ ayiwa min ye cakɛda o ka sigi a da fɛ i k'a dɔn cakɛda in ka dakolon di k'a filenkolon di u ma da u ma min ye mobili minnu dira mobili 2 o ka segin o tɛmɛnen kɔfɛ min ye ayiwa minɛnmisɛnnin minnu sara frigo chaise o n'a damanda a bɛɛ lajɛlen ka segin bandaw ye nin kɛ Allah kibaru jɔn sodi k'a dɔn adamaden ti dɔn ka ban sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa camancɛ fanga min ye bandaw ye jɔn sodi k'a dɔn ayiwa cɛkɔrɔba in ye fɛn caman kɛ sɛbɛnnikɛla ko maa si kɔni t'a dɔn nin kɛra ka da min kan ko kɛcogo ani kuma fɔcogo jɔn sodi k'a dɔn a bɛ hadamaden sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ i y'a dɔn masakɛ kɔrɔ i k'a dɔn kabini dɔ bi d'i ma jamana de b'o bɛɛ lajɛlen wari sara i ka tɛmɛ n'i ka baaraw ye o kɛlen ko in yɛrɛ nana nacogo min na sɛbɛnnikɛla ko ale b'a gundo dɔn a ko min ye awa Amadu ka kabine u ye lettre kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaso ma i k'a dɔn awa camancɛ fanga yan'o ka ban a y'an yamaruya an ka tɛmɛ ni baaramisɛnninw ye sabula Amadu Tumani Ture si danna sira la a kun ye ko dɔw dabɔ an b'a fɛ k'o dafa awa n'o dafara tuma min i k'a dɔn jamana ka dɛmɛ a n'a ka dugawu kɔnɔ hakaja n'o kɛra tuma min an bɛ sɔrɔ ka baaraw jɔ jɔn se o kuma kɔni fɔ bandaw la ten ngami a ka awa danga min bɛ a n'a ka ciden min bɛ o yɔrɔnin bɛɛ o ye lettre sɛbɛn ko nkalonba da o kuma t'a la sɛbɛnni min kɛra docteur Kalilu Dumbiya ale de ye lettre in kɛ Kalu de ye lettre in kɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na minɛn fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ ka segin mobiliw ka segin i k'a dɔn ayiwa min ye Amadu Tumani Ture ani nin mankan jɔn sodi k'a dɔn Amadu salen san kɛmɛ ɲinan kɔfɛ maa man ka si tigɛ a ka kɔlɛ la maa man ka si tigɛ hali a to a la sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ don maa min ye baara kɛ jamana kɔnɔ janko démocratie nani a jɔyɔrɔ barika bonna a na kosɛbɛ jɔn sodi k'a dɔn nin kuma in kɔni fɔli o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na min ye hɔrɔnmuso in ye n'o ye lɔbɔ ye lɔbɔ ko i k'a dɔn ayiwa ala sago a sago nin tɛ ko gɛlɛn ye mobili caman bɛ ala bolo i k'a dɔn a bɔ frigo ni congélateur a caman bɛ ala bolo a y'a bɛɛ lajɛlen ta ka taa u taatɔ n bɛ kuma de f'i ye koyi u taatɔ u ɲinɛna ordinateur filijuru dɔ kɔ a ko filijuru in bi yan dɛ u y'a bɛɛ cɛ Allah kibaru de bandaw ye janga don Mali fɛ dɛ Joati Seydou i yɔrɔ an kun ye nin kuma in fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na janga donna sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn nin kɛra ka da dalu jumɛn in kan maanifin kamana ganna Joati Seydou i k'a dɔn a ko n'i ye ko tɔ k'u lajɛ min ye bandaw ka nin ko in ye nin kɛra sababu ye k'a nege bɔ maa caman na sabula maa si kun t'a dɔn juguya b'a kɔnɔ fo ka taa se nin yɔrɔ hakɛ ma a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka yalima nin kɛra ka da dalu jumɛn in kan dɔw ko min ye bandaw ye a y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na a ka kɛ général ye a na kɛ a kɔrɔtɔra Amadu ka fanga banna a ma kɛ général min kɛ o dimi jurusara de ye nin ye cɛkɔrɔba in hali y'a ɲɛda lajɛ maa dumanba tɛ han kabini a ye don min a photo yɛrɛ a kɛra i b'a fɔ su wulilen walahi a ɲɛda finnen cɛ dumanba tɛ dɛ a ɲɛda finbɛ a da foronen don ɲɛ kuminen don kuma bɛɛ i b'a dɔn ko maa ŋaniya ɲuman n'a ye maa duman dɛ Joati Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko a na kɛ a taara fiya mobili ni fauteuil ninnu ni frigo a y'u minɛ nin kuma in ko nin fɔ k'a yanga Joati Seydou k'a dɔn awa min ye Asimu Goyita ye kɔsa in na kabini a don Asimu Goyita kelen ka kuma in mɛ o taara s'a ma u k'a ma cɛkɔrɔba i k'a dɔn sabali n'a ma sabali i k'a dɔn ala bi sanfɛ ko dɔw bɛ o maɲi a ka sababu kɛ mun ye Amadu Tumani Ture a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ masakɛ kɔrɔ don i k'a dɔn hakaja fɛn o fɛn bɛ yen a ko ayi a ko siga t'a la n bɛ bara ka jamana sariya de batu koyi sariya ye min fɔ a fɔra den ko ayiwa ni i sara kɔni fɛn ko banna Asimu Goyita o kuma an k'a to ala ma a to ala ma Joati Seydou k'a dɔn masa ala kelen i t'ale wele abada ko a t'i jaabi jango n'i degunnen don Joati Seydou k'a dɔn cɛ o cɛ b'a la dugukolo in sanfɛ i kana siga maa o maa ye Amadu Tumani Ture to a cɛ walima k'a sɛbɛkɔrɔ degun Joati Seydou k'a dɔn a kɛra a ɲɛna wa a ma k'a ɲɛna a bɛɛ lajɛlen ye degun sɔrɔ sabula Joati Seydou k'a dɔn ala ti sɔnna sɛbɛnnikɛla ko a ko misali caman bɛ yen Faransikaw ka masakɛ kɔrɔ a ye tɔɔrɔ ta ka Amadu sɛgɛrɛ min ye Sarkozy ye an bɛ don minɛ i ko bi hali bi Sarkozy b'a tɔ kɔlɔlɔ kɔnɔ Sarkozy bɛ kaso la Blaise Compaoré a ye Amadu tɔɔrɔ ka janfan ba ta k'a sɛgɛrɛ a bɛ cogo di bi bandaw yɛrɛ laban na cogo di a bɔra sebe sanfɛ ka bi kɔlɔn kɔnɔ gadaw awa n'u ma juru bila a ma k'a sama ka bɔ a bɛ to kɔlɔnji la dɛ nin dusukasi b'a fa faamaya in banni digilen don cɛkɔrɔba la a ma foyi y'a la hali n'i y'a fɔ a ti min fɛ a ma ja an ma wele hali k'an fo an ka foyi président ka di koyi k'i bɔ foro la ye e tɛ foyi ka marabatigɛ ni mangoro gere kɔ ka t'i bila palais la frigow falen don
n'i taara Côte d'Ivoire frigo faama sugu bɛɛ la wari bɛɛ y'i ta ye i bɛ yala i bɛ ka ni avion bɛ kabana in kɔnɔ avion garde corps b'i kɔ dɔ ko ne ma n'i donna avion kɔnɔ ni ala ma far'i kan i tɛ jigin i bɛ ka avion o ye diya da i donna i sunana jɔnji de don k'i bɔ o kɔnɔ ka t'i bila foro kɔnɔ tete lajaba n'a ma kɛ maaya kɔfɛ a tɔgɔ ma Amadu kɛ Segukaw ka Amadu Aya ayi maa t'o tɔgɔ fɔ bilen o o tora duuru n'a yɛrɛ jukɔrɔji la o kɛra fɛnya kɔfɛ ka bɔ ala min jɔnji sedu sɛbɛnnikɛla ko masakɛkɔrɔ i ni fɛn dɔw bɛ yen n'o ka kan Amadu bɔ Mali kɔnɔ ka taa ka Dakar sigi la ka segin ka na jamana kun kan ka fɛn fɔ k'a ye a kelen de min sera ka kɛ k'a dafa a ko nka Amadu a ma fɛn ɲini sabula ni maa y'i jigi kɛ ala ye jɔnji sedu i k'a dɔn a ka ca ala fɛ i tɛ porokoto abada so dira ma Amadu nanen i k'a dɔn a ka baarakɛyɔrɔ fondation pour l'enfance a y'a ka fɛn bɛɛ kɛ yen fo ka taa ala s'a ma jɔnji sedu ni maa min ko maa min m'o kuma fɔ a ma kɛlɛkɛ a m'a ɲini i ka tila k'a fɔ i bɛ t'o degun o selen n'o balelen i b'o y'i ɲɛna jɔnji sedu sɛbɛnnikɛla ko min ye Bandaw ye a ma dɔw ma ko ye min ye Musa Tarawele ala k'a hinɛ i k'a dɔn ayiwa mobili minnu fana bɛ yen a ye lettre kɛ olu sumayara min kɛ UC sera ka t'o minɛ ten la hawla wala quwata yede Musa fana sale a bɛra sa Musa ka garde corps kun don arankini a ma démissionner nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la et pourtant karamɔgɔ nin tɛ yɛlɛ koyi nin ko in ye masiba de ye nin kan ka réparer mais non maa min sɛgɛnna jamana ye san caman jamana ye hɛrani min k'u ye san'u saya cɛ olu salen ka t'o bɔsi o kɔw la a man ɲi Assimi Goïta fɔra k'a bɛɛ segin a bɛɛ uniforme a k'a segin normalement ATT jamana kan ka so min jɔ ka d'a ma i n'a fɔ min kɛra Musa ye min kɛra Alpha ye a ɲɔgɔnna ka kɛ ATT Amadu n'a rien demandé je suis au courant de tout il n'a rien demandé mais légalité tileninya ani damakanya u kan ka jɔ ka d'a ma o ye tiɲɛ ye hali ni a b'a jɔ k'a d'a kɔ ma hali ni ɲɛbɛrɛw ni basaw bɛ don a kɔnɔ u k'a jɔ k'a bila yen wallahi Sudu Baba ATT kun ye masakɛ ye han ne y'o f'i ye n ko président yɛrɛ sara o ni ne kuma e yɛlɛ président yɛrɛ de sara o tuma jɔnkuda dun e bɛnkɛ ayi e bɛ jɔnkuda ka président kalo damadɔ san joli président yɛrɛ sara président yɛrɛ de sara président yɛrɛ t'o ye Kuluba joli Assimi Goïta a y'o kɛ o ma ɲɛ wa a y'o kɛ a bɛ mobili min kɔnɔ pick-up jɛman in a kana bɔ a kɔnɔ dɛ o ye furulata o de y'a ka mobili ye a ka t'o kɔnɔ a tɛ k'i ɲɛna ka V8 ba ninnu jɔlen to V8 ba ninnu ministre bɛɛ bɛ sera ka don a kɔnɔ n'a tora pick-up in kɔnɔ wa kelen tɛ dɛ a bɛ pick-up kɔnɔ Colonel Sadio b'a kɔnɔ Modibo Kone b'a kɔnɔ Jaw b'a kɔnɔ sisan dɔ ka don V8 kɔnɔ k'a la dɔ ka don V8 kɔnɔ ni dɔ ye cɛ ye e ka don V8 kɔnɔ e ka don mobili baden kɔnɔ wa a pick-up n'i ye 1000 k'a la kunɲan kelen i bɛ tilen k'a boli Sogɛli bɛ jumɛn kɔnɔ de Sogɛli donna V8 kɔnɔ a bɛ V8 kɔnɔ hinɛ Sogɛli la ale tun bɛ taxi de ta awɔ ne ka o kɛra fɛ Sogɛli to yen a ka don V8 kɔnɔ a kɔrɔla Sogɛli tun bɛ taxi de ta ka taa M5 ka réunion na a to ale ni waati kunkurunin don a b'a ka don V8 kɔnɔ Sogɛli bɛ yɔrɔ jumɛn sa a bɛ mini primature kɛ awɔ ayi a ka so kɛ a ka so wa primature ɲɛmaw bɛ si yɔrɔ min na kɛ base kɔnɔ yen n bɛ taa bɔ a ye cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ ka ɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jɔnsi Sedu marifa dilanba o kan ka s'a ci cogo la n bala cogo bɛ di Daba tumana ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le triomphe du Mali nin ye rédaction ka sɛbɛnni ye u ko fɛn min ye Mɛmɛn Koto a sanubɔyɔrɔ kɛlɛ min b'a nɔfɛ kɛlɛ in kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye dunanw ani malidenw olu a bɛ mini primature kɛ awɔ ayi a ka so kɛ a ka so wa primature ɲɛmaw bɛ si yɔrɔ min na kɛ base kɔnɔ yen n bɛ taa bɔ a ye cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ ka ɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn
Josi Seydou marafa dilanba o kan ka sa ci cogo la n bala cogo bɛ di daba tungara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le triomphe du Mali nin ye rédaction ka sɛbɛnni ye u ko fɛn min ye Mɛmɛ Koto a sanubɔyɔrɔ kɛlɛ min b'a nɔfɛ kɛlɛ in kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye dunanw ani malidenw olu cakɛda fila olu de bɛ kɛlɛ la nɔfɛ maa min mana dɔgɔkunfurancɛ in na u yɛrɛ taara kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ k'u bɛ taa ɲɛfɔli kɛ nka ni maa min b'a dɔn k'i ka kulusi woso ale don i kana sɔn ka yɛlɛ sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Kanadakaw ka nin société u ko olu ka permis d'exploitation min duru ma Mɛmɛ Kɔtɔ olu kɔni kali k'a don fu da jolima n'o tɛ u ti diɲɛ kɔ u ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu ye wari min don nin san kɔnɔntɔn in kɔnɔ ko o bi bɛn dollar wari miliyari 27 ma u ko tuguni a ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu ye dépense ba de kɛ yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko ale bi ɲininkali kɛ yala wari min n'u y'o don yɔrɔ in na u y'o don malidenw de ye wa u y'o don u yɛrɛ ye de a ko jaabi bi kɛnɛ kan olu tun bɛ yɛrɛ boli la n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali dugu jukɔrɔ fɛ a sanu a n'a sɔrɔ min n'a bi bɔ sariya de b'a la sabula loi dɔ de sigira k'a fɔ a bi tɛmɛ o sira fɛ yala o loi bonyana u fɛ wa o ma bonya u fɛ wa u da ma maga o la sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali code minier min dara 2012 o yɛlɛmana tuguni ni ka code minier kura ta 2019 ni ko kura daminɛna sariya kura sigira e k'i ba sariya kura ma ka t'i gulo sariya kɔrɔlen na diyagoya e dun tɛ maliden ye i tɛ Mali sariya i tɛ Mali faama ye ko f'a ka k'e ta ye o bɛ ɲa wa waritigiw tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko o sariya min n'o taara 2019 o sariya in jɛlen bɛ Mali sanubɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen kan ka sariya in bonya nka bitugol o dalen b'u ka setigiya la sabula don min sariya in bi ta faama minnu bɛ yen u kɔsɛmɛnen b'olu la u bolo bɛ olu da sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kɛra sababu ye Mali sariya yɛrɛ u y'u sen da dugu ma k'a bɛɛ lajɛlen tereke ni ka tu u ka sira fɛ sabula se b'u ye wa Kanadakaw olu de b'a kɔnɔ maa wɛrɛ min jɔlen b'u kɔfɛ o ye tubabu jamanaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Bitu Goldi ɲɛma n'o ye directeur général ye a kumana a ye kuma caman fɔ nka sariya danganiya ye min ye a ma kala turu kan sabula a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye loi min dara 2019 olu kɔni bɛ a jira k'a fɔ olu ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ u b'o loi in bonya sɛbɛnnikɛla ko nka u b'o loi in bonya waati min na yala o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ sariya kɔnɔ bilen wa sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali bɛɛ sabula n'a fɔra i ka ko k'a waati la e m'a k'a waati la f'i dɔngɔ kuma selen o kuma sariya yɛrɛ ale de b'i jalaki ni k'i bɔ k'i bin a ko n'i y'a ta k'a lajɛ loi min dara san 1991 ka n'a bila 99 la o kumana loi in ko fɛn min ye sanubɔ ye san hakɛ min bi d'i ma o ye san 3 ye n'o banna i b'a laɲini a bi kuraya san 2 n'o banna tuguni i b'a laɲini a bi kuraya san 2 a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o bi t'i jɔ san 7 de la o de fɔra nka loi kura min dara ale n'o ye 2012 loi ye o nana kundala yɛlɛma ni k'a kɛ san 9 ye Mali faamaw nana ye k'a fɔ san 9 o ka ja sabula maa caman bɛ olu tɛ se ka baara in kɛ o tuma an k'a surunya an ka na loi kɔrɔlen na min ye san 7 ye o san 7 loi min n'o taara fɛn min ye nin cakɛda in ye n'o ye Bitu Goldi ye o k'u mago t'olu la koyi sabula olu bi baara kɛ ni loi kɔrɔlen de ye sɛbɛnnikɛla ko loi kura o nana baarali daminɛ cakɛda fɛn o fɛn bɛ yen n'olu sɔmi ka ja n'o ye sanubɔyɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen ye loi kura in bonya min ka t'o sira fɛ nka Bitu Goldi o banna o tuma u banni min kɛra o ma danganiya jumɛn b'u bolo sariya jumɛn b'o la foyi n'o tɛ o loi o bolofara min bɛ article 205 A1 A4 o jɛlen bɛ ale de bi ɲɛfɔli kɛ san hakɛ min n'i kan ka baara kɛ n'o dafara yɛrɛ a ti kuraya sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Bitu Goldi ye u ka licence de banna a hakɛ dafara foyi tɛ se ka fara kan bilen olu ko mun de ye k'u ti taa o de ye taali da ye an tɛ tubabu ko la bilen o sɛbɛnnikɛla ko u ti taa o nana kɛ sariya sɔsɔ ye a ko fɛn min ye yɔrɔ kura ye minisiri min bɛ sanubɔ ko kunna ale nan'i jɔ a jɔyɔrɔ la sabula o ye waribaden de cɛ ka ɲɛsin o ma k'a fɔ o tuma anw do ye koyi anw taabolo de ye nin ye minisiri ko ne mana wari ɲinina jamana de ye n ta ka danaya danga ne b'a fɛ jamana nin yɔrɔ ye min ye malidenw ka tɔnɔ n'o ye min ye sanuko la o ka sɔrɔ Lamini Seydou Tarawele ko don a ko o yɔrɔnin bɛɛ Lamini Seydou ban'o ka wari la a bann'o ka wari la maliden minnu bɛ yen n'olu b'a nɔfɛ a ko a ye nangaw ka papier lajɛ a ye cakɛda dɔw bila minnu bɛ permis ko sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o ye direction nationale de la géologie et des mines cakɛda wɛrɛw bɛ minnu bi kɔlɔsili kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye Mali société ka papiers lajɛ n'o ye Little Big Mining ye u ko a bɛ se ka di nin de ma problème min
ministre suprême fɛn tɛ min kɔfɛ o ye sɛbɛn ani kunnafoni bɔ k'a bi k'a fɔ fɛn min ye bitugɔlu Kanadakaw aw jo t'a la o tuma a ye diɲɛ a ka taa yɔrɔ wɛrɛ la a ka laɲini kura kɛ u ko an jo t'a la nka an ti sɔn an t'u ka namugulasogo ya an y'u ka namugulasogo ye o dara kɛnɛ kan sabula fɛn min ye Faransi ye u taara se ambassadɛriw ma fɛn min ye lasigidenso minnu b'an ka Mali la faama minnu bɛ jamana kɔ kan n'o ye tubabu faamaw ye u taamana ka s'olu kan ka kuma caya k'a caya olu laban nana ka na pression kɛ Mali faamaw kan o don Bandaw ani Moktar Wani de bɛ yen pression bonyana Bandaw ma a ye Moktar Wani wele pression kɛra Moktar Wani fɛnɛ kan Faransi fɛ ani diɲɛ jamana wɛrɛw fɛ u nana lajɛ fɛn min ye nin ko in ye an bɛna jateminɛ bitugɔli ma da u ma dɛ u ye dɔɔnin zɛriw yɛrɛ ka ye dɔɔnin donu a kɛra malo ye a ye dɔɔnin dɔw da dɔw ta dir'u ma Bamakɔ yan dɔw ta taara d'u denkɛw ma jamana kɔ kan awɔ bɛɛ dɔnnen don o dɔnnen don service de renseignement bɛ nin bɛɛ dɔn voilà 3 milliards ni mon fils 3 milliards filɛ nin ye o bi d'i ma 1 milliard mina avancé n'a ɲɛnabɔra wari tɔ bi di nin bɛɛ ɲɛdɔnnen don i denkɛ an mi contrat d'a ma société a kana carburant fourni à vie sɛbɛn di anw ma non sɛbɛnnikɛla ko ŋanaka fɛn min ye Moktar Wani ye a labanna fɛn min ye malidenw ye k'olu ka papier bɔ so la cour suprême k'o ka kumakan sɔsɔ ni ka taa a di Kanadakaw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko gɛlɛyara ye o de nana wolo min na fɛn min ye maa caman ye service de renseignement yɛrɛ de ye prévu labɔ sa k'o bila bɔlɔlɔ kan voilà i ye vocal ko kuma bɔ cogo ye wa vocal ko kuma sɛbɛnnikɛla ko Ala farala an kan koyi Ala farala an kan Ala yɛrɛ de farala an kumakɛlaw kan dɔɔnin donna an da o bitugɔli fɛ wa je te dis dɔɔnin donna an da koyi ne ye ko in fɛ kelen tɛ o hali sɛbɛnnikɛla dɔw bɛ yen dɔɔnin don olu da ne ye ko in natɔ ye min ye kuma fɔ ne ye Kanadakaw nin baara in kɛ nin bi di don o don a dugusɛjɛ ne y'a wele n ko a ka nin ko in n ko a bɛ komi wari bɛ kasi nin ko in na dɛ wari bɛ kasi dɛ n ko ne nin yɔrɔ nin dama de ya ko awɔ n ko ne bɔra dɔɔnin da a ko non ko dɔ bɛ fara a kan wari b'u bolo ka yala ne ko n ka cɛ i bɛ tiɲɛ dɔn honnêtement cette histoire là ça sent mauvais wallahi n y'a fɔ a ye tan n ko nin ko in ça sent mauvais hali ni ye million di ne ma nin ko in da kolo mana ci don o don maa ma sɔrɔ la de bɛ tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ n ko ne tɛ ne ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko ne bɛ wari fɛ diɲɛ bɛɛ ye awɔ sɛbɛnnikɛla ko o bɛ nin bɛɛ la service de renseignement b'a ka baara la olu yɛrɛ de nana bɔ a kalama sa k'a f'u donna maa caman kan ni wari ye bitugɔli hali Mali faama dɔw dɔnkɛriw kan dɔw ka wari taara di u denw ma fɔ Canada olu taara o minɛ yen nka hali n'a taara di ma japaga fɛn min ye Mali service de renseignement ye u b'a kalama sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali faama kɔrɔ minnu n'olu bɔra yen olu nana laban ka jamana janfa ka fɛn min ye papier k'a ta ka di Kanadakaw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye bitugɔli ye a dir'u ma ngu sirannen bɛ sabula u b'a dɔn k'a fɔ sariya sɔsɔra wa kɛlɛ min n'a kɛra sababu ye fɛn min ye 24 ani 25 mai ka jamana yoboyaba nin ko in b'a la sabu faama kura minnu bɛ Asimi Goyita n'a ka cɛrew olu ko Mali sanu nafa de ka di malidenw ma payi n bɛ nin de fɛ kunnafoni filɛ nin ye payi an ye min bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Tisedou kɔnɔ jigi tɛ sanye a mɛ o mɛ a na jigi dugu ma n'a ma ji min a nana sugini kɛ Jean Tisedou k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le fondement i bɔra ka min fɔ o kuma kelen don k'i dafa Jean Tisedou k'a dɔn a wa bitugɔli f'u da joli ma n'o tɛ u tɛ ko in dabila nka an bɛ donni minɛ i ko bi Jean Tisedou k'a dɔn maliden k'an ka faamuyali kɛ k'a fɔ min ye tubabu bilen ye n'a ye miliyari 50 d'i ma i b'a sɔrɔ a kunbɛn bɛ taa bɛn miliyari 1000 ma. O dɔnnen don. bitugɔliw ka yɛrɛ fɔ ani yɛrɛ jira an ye nin wari in don nin ɲɛfɛ an ye nin de jate don impôt la an ye nin don mɔɔw sara la Jean Tisedou k'a dɔn i y'a di fu wa fu tɛ e y'a di fu de u ye min sɔrɔ e min sɔrɔ a la o de ka ca siɲɛ 1000 i ye min di mɔgɔ ma Jean Tisedou k'a dun t'o fɔ fiyewu sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi malidenw bilali ɲɔgɔn na ka mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na ni wari ye ninnu don Jean Tisedou k'a dɔn tubabu ye janfandiba ye a bi fɛn fɔ kɛ Jean Tisedou k'a dɔn a ka nafa b'a kɔfɛ an bɛ don min na ko bi bitugɔli jamana minisiri de y'a jira k'a fɔ i n'a mankan kelen Jean Tisedou k'a dɔn jamana sariya sonba i taara cour suprême i taara a da olu ɲɛkɔrɔ olu k'i ma karisa i jo t'a la hali bi n'a ka bi e bɛ mun de ɲini o tɛ ɲɛdɔnna da ye jamana ma. Ne ko u bɛ yaala la halisa wa. Laaji n ko u ma conférence de presse de kɛ n k'o de nana ni nin bɛɛ ye.
journaliste di kado semanikala ko ako awa ko in wani unana nimisaka sabla olu nyana mali ba cogo koro la journaliste di kado fen wo fen ni ya buluda ka nyina ko ni nana doni do abikla ka segima ako bitugol anyema ikado apmbi kenaka journaliste di kado anaka danga minye directeur administratif ye odeye Burama Cissé journaliste di kado uye journaliste wele ni ngwe mbi cogo mi o ni mali mason ni aywa cour suprême ma dawluma o mo bita nya famo no fe walma kiriso ba woro la Allah on da kame mo ne dai Allah ne ko nu ka to jamana do ministre ka fo ni dike France walma Canada cour suprême yere ke non ministre ka décision de ta Canada hali directeur est-ce que vous savez ka ta tuguni non ngo ça dit 10 000 no ma to unu no ma chier en parafin to na on de do de on yere de machi anyera en na fora halibi do bu dado la ka fo bitugol a donata borata mais non ma minu nganga tege daw nyaka ka pied blulo ka boya awo johnson semenegala ko mali sanu mali dunga na fosoro sanu bo dinga joli bi jamana ngono johnson de sanjoli sanu baraka bo mali bi nyani ni sengena johnson de ka do to bu jamana an ka sanu de bo ka to mara olu fe duk awo sanu kele mara linda on yera bulo alu ta dun tellement ka ka chaw bulo sanu kele mara linde mali yera ko bi nyini nga on va jamana yi javara ha johnson na ma yelema ni mali do ma yelema ka hina nyere la senge ba damne na nga ko de bija johnson di ka do to bu ke ka janva bitu gol ka ni janva johnson di ka do mali kono ni nye doga ma de ka mali nyamo segere ministre de décision ta sege li kera ka do ka fo ngana mu make u ma janva shera kise bele yele dafale do kele johnson do awde wula ka ta kiri bulo la amason u ye kiri tige ka faye ajota la shera kile masoso halibi o kuma ba awda na maso o kuma mi ta to bu to blala o ma ke fukoro de wallahi ati dama tidi bitugol u yere ka ta yere de ka boya sa war bu ku nga yala koy mais non ma suro fe boro de bu bolo ka yala milliard de sile ba kono oui u ba sara euro ni dollar de la hali se fate ni wari kele mo sara na nyesaw ngom meni waru ko fe yo ke ni war mi na ka du u yene wele ko conférence de presse ne mataw mais non emitamuna c'est à dire que moi ni kunya danema même les journalistes du Mali là bekanga dunu bafoué di conférence de presse la to bi wa kelengele wa fla di ngubi wa mo wa binan nan de ke enveloppe kono mais c'est pour vendre ton pays ibite ka jamana feria ibika jamana feria journaliste ka wa mo am zoro manjango yi enveloppe kono conférence de presse la il est temps on de me wa kelengele ni wa fla de la mais nunu ba dashi enveloppe de kono c'est il est temps o wa mo en tumbani iba kile fla nyani na sengeke hera min ba ko fo kabu ide ni mo de bu so ene mataw ma ibolodu daba tuma ne bin tega do ko ni sebenye ango mi mala révélation ko do wole ku da keneka kangara kulu ni ya ka sebenye kulu ko fe minye ukoma akamana kulu ko roka ka ni usine belebele bay ni usine la hauta bay ukoma afrile be dinge kono halisa ma minu nganga wuli ka joka utika pma Semanigala ko huile cotonnière du Mali ale de ukomai fe menye tuluye safine turuto ka dashi jamana fanda nani bela jele fe Mali kungadi kunu ani kulukoro ala ni ukoma asababu Semanigala ko donde mana ni bita France ni bita Amerique ubi welen ala kani ci ni mana nzama kulukoro safine na obike voilà safine ipo nyanye dongwe ipo nam ipo bala musa kuma publicité ke télé la fo Mali bi kashi wallahi Allah amata yorola de izini vle kulukoro ya vle kulukoro ma bo je dukulu sa izini ma bo dukulu sa abi mami nyasa alu tomota do masa abalolebe asibu ko ita bara babulo de shogel bara bubulu nga kan nogoye nogoya dai ni chekeda bele ba de minumbe zon se du ku wele malidon de du afla ni mungada e pour que misini nga wuli ça c'est possible simple comme bonjour c'est possible nam ikana nyene de je le sais Modibo Keita mais c'est ce que je t'ai dit ou kacha et je le sais ka te fo egable comme Sénédike du ko hectare bakele ni ko tile do million ngeli ni ko on l'appelle GDSM mais aujourd'hui la Modibo ni mais qu'est-ce que tu veux attention ndoni dode wartigi Modibo ni ba Modibo Keita awa tono Modibo
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i komi a sigilen b'a sentigɛ kan gami fɛn min ye nin tulu bɔ usine ye safinɛ ani turuto fɛn min ye usine ye a sigilen b'a sentigɛ kan zo wulila mansinw na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i ko ma datuguli a kɔlɔlɔ maa t'a lakali Kulukorokaw ye sabula du caman jira maa caman bɛ olu mago sara Kulukoro ani Bamakɔ ani Mali fantan 4 fɛ sabula chômage technique baarakɛlaw taar'o la a bɛ san 20 bɔ sɛbɛnnikɛlaw ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye dankɔrɔba ye alu tomota jamana de kun ye usine in verra ma miliyari 9 san 2005 sɛbɛnnikɛla ko usine in verra ma ni kan min ye ale y'a sa nga nale i bolo don usine in kɔrɔ a y'a ye k'a fɔ jamana ye fɛn o fɛn kɛ sɛbɛnna k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ko usine b'o danganiya la a bɛɛ kun ye nkalon ye sabula minnu ye kɔlɔsili kɛ ni ka usine dossiers labɛn olu yɛrɛ de y'u ta fara a kan min bɛ se k'a to a ka kɛ sanbaa ɲɛna k'a fɔ a fɛn ɲuman don jaa tubabu kaburu don tubabu kaburu o bi pari ka cɛ ɲa nka kɔnɔna ti sɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ alu fɛnɛ ko in b'a nika sabula n'i donna ko la i ye layidu ta a y'a a seko n'a dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye usine ye k'a wuli k'a jɔ kɛlɛnw nka alu bi dɛmɛ ni sira minnu ye o de ye jamana a ka kɔɔringolo di alu ma min bɛ se k'a to a ka usine na baara sabula ni nafoloba donnen usine na a bɛ la marché ni fɛn min ye kɔɔringolo don jamana laban na tuguni ka kɔɔringolo jɛ alu tumo ta la ka t'o feere maa wɛrɛw ma jamana kɔ kan i ye nin ye wa Seydou ko a dimi e ye usine sa k'a bi marché ni kɔɔringolo de jamana bi kɔɔri sɛnɛ CMDT mana tila kɔɔri la n'u ye mugu bɔ kolo in u kan ka taa di e ma e ka usine la marché u ye kɔɔringolo jɛ la ka taa feere Burkina Niger ani Sénégal usine bi jɔ waati jɔ baarakɛla minnu bɛ ani Mali faama dɔw bɛ yen a caman de taara usine misɛnnin dayɛlɛ caman dayɛlɛ o tulu n'o safinɛ baara k'an fa kelen kelen wa n'i donna Kucala tulubɔ Kucala bɛɛ kɛra tulubɔ Kucala San Sikaso Segu Sikaso Bamakɔ yan tulu dilan usine min bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen de kɛ a bɛɛ ye faamaw ni ala Mali kɔni a bɛ gɛlɛya dɛ bon a tiɲɛna u b'a ka tulu min dilan k'a feere non seulement tulu tɛ mɔgɔw bɔ wa tulu ɲumanw tɛ fana wa a tulu dɔ bɛ nɛgɛla tulu kasa b'a la n'u y'a kɛ tasuma na k'a k'u bɛna fɛn jira n'a ye depuis carré kɔnɔ i b'a kasa gɛlɛn de mɛn i b'a fɔ ko u y'o tubabukan dɔ fɔ o de b'u ka to ko gono kɔku an b'a dɔn mun fɛn do kɔku ferelate l'huile ferelate bana dɔ bɛ yen u k'a ma ko o de b'a gonocoxi bon n t'a hakili t'a tɔgɔ la mais Kulukɔrɔ usine c'est-à-dire laboratoire de bɛ yen qui traite chaque seconde u bɛ taa ta k'a lajɛ n ye cérémonie dɔ kɛ Kulukɔrɔ ICOMA na a ko u ko huile solaire ICOMA enrichi à la vitamine A. Merci. Moi j'étais là-bas. Bon, ou bi vitamine A, ou bo ka tulu la pour que ni denw y'a dun ni kɛnɛya ka wuli. Pourtant, alors vitamine A pikiri bi kɛ a vaccin bi kɛ denmisɛnninw na. Ah bon? Docteur Sow la. Ah bon? Bon, c'était ça. Bon, tellement k'a kun y'a dilan ka ɲɛ. Et pourtant, alu tomata il vit encore hein. Kɔɔringolo i koma bɛ yan. Kɔɔringolo marché bɛ privé u bolo sa u y'a di olu ma. Mais non, c'est très simple mon cher. U kana maa gɛn. Qu'on fasse une concurrence entre les gens min gagne a ma ban. Usine nɛgɛw bɛɛ ma b'u fɛ de. Nɛgɛ jumɛn? Usine baarakɛla minnu fana bɛ yen mécaniciens sɛgɛ mana digi olu la u bɛ taa pièce dɔ bɔ. I ɲɛ bɛ usine haw la ta u kɛn bɛ k'a pièce misɛn bɛɛ bɔ. Oui. Ni alu kɔ a bɛ wari don a la bi a bɛ min don a la a bɛ miliyari 20 bɔ. Mais jamana bɛ se. Mais jamana bɛ se k'a dɛmɛ. Jamana bɛ se. Ni jamana ko alu an b'i dɛmɛ. Compte tenu de l'intérêt public. Mais non. maa miliyɔn kelen bɛ se ka baara kɛ. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i koma waati min na ni kɔɔringolo ko guanna alu yɛrɛ nana lajɛ jamana bɛ k'an janfa o tuma na n ka fɛɛrɛ kura tigɛ sɛnɛfɛn dɔ bɛ ko min ma tournesol i b'o dɔn wa a nana o sɛnɛni daminɛ. Awɔ. A b'o de kan. A y'o sɛnɛni daminɛ nka o min bɛ bɔ o ti wasa kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko Mali fantan 4 k'a minɛ Kayi ka taa bila fɔ Moti nin bɛɛ lajɛlen de tun bɛ kɔɔri sɛnɛ a kɔɔringolo bɛ ta ka taa Ikoma na a bɛ labaara safinɛ bɛ bɔ a la tulu bɛ bɔ a la turuto bɛ bɔ a la sababu o bɛ kɛ sababu ye bagan dumuni a sɔngɔ ka jigin. Sɛbɛnnikɛla ko sogo da gɛlɛyalen bɛɛ bi n'i ye fulaw ɲininka u b'a fɔ turuto de da gɛlɛyara a tɛ se ka sa waati min Ikoma bɛ yen turuto tun tɛ sɔngɔ na sogo sɔngɔ a tun tɛ tɛmɛ 300 450 kan. A tɛ se ka tɛmɛ o kan.
ko nin bɛɛ de kan ka jateminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye alu ye alu tomo ta baarakɛla don maa ɲuman don min tora sa o de ye jamana ka fara kan u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ min bɛ se k'a to i koma ka sigi a sen ka kɛlɛw n'o kɛra jamana bɛ lafiya baarakɛla minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ u ka hakɛ kow bɛ ɲɛnabɔ minnu bɛ se ka ta baara la ni ka i koma baara kura kɛ o bɛ kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolew k'u da kɛnɛ jɔti se dun bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ye ko super kulu ko i k'a dɔn jamana min ye Mali ye ale de ti densɛbɛ fɛ a ti baarakɛla yɛrɛ fɛ jɔnni se di k'a dɔn maa o maa n'i kɛra cɛsiriba ye a bɛ n'a fɔ i k'a dɔn kɔlɔlɔ de bɛ wuli maaw bɛ taa bila i la fo ka taa fɔ cɛkɛda dafirila nin kun ye mun ye jɔnni se di k'a dɔn faama kura minnu bɛ yen min ye Asimu Goyita ye ani Sokɛli Kokala Mayiga u k'u janto jamana a foroba baarasow la a ko i k'a dɔn awa Mali de b'a den janfa ka cɛkɛda wɛrɛ da k'a kantigɛ maa wɛrɛw kama a ko e ka cɛkɛda misali ta dɔw kan min ye Toguna agro industrie graphique industrie Benenko ala ka hinɛ na jɔnni se di nin cɛkɛda belebelebaw malidenw de ta don a wari bɛ Mali kɔnɔ jɔnni se di k'a dɔn k'a fɔ de baara ɲuman fana tɛ kɛ o kuma tɛ a ko n'i ye misali ta i k'a dɔn angɛrɛ kan an bɛ don minɛ ko bi jamana jumɛn bɛ yen min bɛ se ka angɛrɛ ɲuman dilan ka tɛmɛ Toguna agro industrie kan jɔnni sedu n'i ka wulu ye n da si dɔ minɛ na k'a lajɛ o na tile gɔyina a ko nka diɲɛ laban jamana faamaw jɔnni sedu k'a dɔn a b'o kɔnɔsu kolen fo k'a fɔ k'a to ten n'o tɛ jamana dilali ani jamana ɲɛni jɔnni sedu k'a dɔn hakaja i k'a dɔn a ka nɔgɔ ye nɔgɔya da ye i yɛrɛ ka jamana de cakɛda n'a b'a bolo i b'o de sinsin k'o barika Toguna agro industrie jɔnni sedu k'a dɔn maa min bɛ baara k'a kɔnɔ a ka ca maa 3,000 ye sɛbɛnnikɛla ko wajibi don ayiwa dankɔrɔba in kan don o don ka dɔ bila ka bɔ baarakɛla la sabula baara kɛmɛ ka ta k'a ɲɛsin jamana min ma ni jamana t'i kɔfilɛ yarɔ a bɛ kɛ sababu ye k'i dusu kasi o dusukasi de katara ma min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini jɔnni se di k'a dɔn hakaja o masaya ka fisa i ma ni faso ta ye a ko san 2012 jɔnni se di k'a dɔn ŋanamu kumaw nana wuli fa bɛɛ lajɛlen la angɛrɛ ko la ko angɛrɛ feerela tɛ u y'a sɛgɛsɛgɛ ka taa jateminɛ angɛrɛ feerela tɛ de sanna ka bɔ kɔkan ka na min bɛ dilan Toguna na jɔnni se di o ma y'a la sɛbɛnnikɛla ko o ye jɔnni nɔ ye jamana tɛ ale de bɛ marché di maa wɛrɛ ma nin kelen bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen furuni marché tilakun a tilakun jɔnni sedu sɛbɛnnikɛla ko min ye nin cakɛda in ye i y'a dɔn ayiwa jamana wɛrɛ de n'an b'a nɔfɛ farafinna jɔnni sedu k'i k'an dafɛ jamana in lajɛ o kɔni ka nɔgɔ o ye nɔgɔya da ye Burukina angɛrɛ Toguna Laginɛ angɛrɛ Toguna Benin angɛrɛ Toguna jɔnni sedu munna Mali bɛ se ka taa angɛrɛ san yɔrɔ wɛrɛ mais c'est énervant Mali t'a den fɛ voilà sanu bɔ yɔrɔ in fɔ wa k'a jɛ Maliyɛnw na k'a di dunanw ma nin de b'an bila retard la jɔnni sedu sɛbɛnnikɛla ko ni den sɔrɔ la maa min ma se ka nin janfa in ani nin tamasiyɛn jugu kun jɔnni sedu k'a dɔn i laban ni bi to a la a ko Alu Badara Kulubali Ben&Co jɔnni sedu k'a dɔn taji a donnini kana jamana kɔnɔ sanubɔ dingɛ minnu bɛ yen ka taa taji feere u ma ka taji feere jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka taa sɔrɔ joona ani nɔgɔya la a ye wari min don citerne na taji donni kama a hakɛ ka bon jɔnni sedu kuma min n'a b'a tɛnɛ filafili la faama dɔw nana jɔnni sedu k'a dɔn a ye nin minɛ a la a ye nin minɛ a la je retiens a ma ko Badara Alu la sara jigitigiya y'a fa taa wari ba ta banque ni fɛnw na n'o tɛ Benengo holding a ɲɛ bɛ se ka fɔ wa jɔnni sedu a ko dankɔrɔba wɛrɛ bɛ yen min ye Alu Tomo ta ye jɔnni sedu k'a dɔn machine minnu b'a fɛ farafinna yan a bɛ sɔrɔ jamana kelen dɔrɔn de la o ye Egypte ye passeport min filɛ nin ye n'a bɛ dilan Alu bɛ se k'a dilan Bamakɔ yan taa kana taa la tubabuw tɛ se k'a dilan ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan waati bala jɔnni sedu sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'a ko nana daminɛ faama minnu bɛ yan u y'a sama ka bɔ yan ka taa n'a ye fo Canada jamana na tubabu jamana na olu de bɛna an ka passeport dilan don o don passeport ko mankan bɛ yan passeport gansan n'a bɛ se ka dilan graphique a bɛ ɲɛ n'a ye a bɛ ɲɛ n'o yɛrɛ jɔnni sedu sɛbɛn ko sɛbɛn bɛ yen jɔnni sedu i b'a ye k'a fɔ graphique industrie bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen dilan a cɛ ɲumanba a ko tubabu min ye farafin dafɛ jamanaw ye olu bɛ n'u ka minɛn dilan an fɛ yan nka an ka maanifin de bɛ bɔ yan ka taa nin dilan yɔrɔ wɛrɛ mun na halaki don munna halaki an halakira de a ko an bɛ don min na ko bi jɔnni sedu k'a dɔn ayiwa n'i ye jamana ta k'a lajɛ soni o soni min mana miliyɔn 20 miliyɔn 5 sɔrɔ jɔnni sedu o bɛ taa i ɲininka ayiwa imprimé minan san o imprimé minan maa bɛna marché da graphique industrie n'o ni ɲɔgɔn cɛ wa ayi min ni min tɛ fila ye olu tɛ boli ɲɔgɔn fɛ ni nin marché nana
e ka imprimer ni b'i bolo u b'a fɔ ala ye Seydou a ye dɔ di Seydou ma a ye dɔ di alu ma quelqu'un qui paie 1000-3000 personnes impôt ni taxi a n'a bɛ wari min don courant na olu ye kelen ya e kan ka marché kilo olu ni ɲɔgɔn cɛ John Sodi k'a dɔn laban bɛ datugu sɛbɛnnikɛla ko nin damanda de bi jamana in kɔnɔ jamana camancɛ fanga u ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛna dabila ka wuli ka jɔ boloda min bɛ se ka min kɛ John Sodi k'a dɔn juguya tɛ i b'o kɛ walasa jamana yɛrɛ bɛ lafiya sɔrɔ min bɛ se ka min kɛ o tɛ daa di dunan ma John Sodi k'a dɔn baara n'o bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye nafa caman ka sɔrɔ a ko min ka jugu o bɛɛ ye n'o ye super kulu ye John Sodi k'a dɔn nkalon ani namara jamana maa o maa n'o kɛra densɛbɛ ye John Sodi k'a dɔn u bɛ t'u dulo la k'o fana walake ka t'o bin chateau kun kan ka kɛ parlement africain farafinna bɛɛ assemblée a juguya bɔra Mali de kɔnɔ u taara janfa ye Mali a bɔra de dɛ Amaniang FIBA u ye juguya wuli o nɔfɛ John Sedi Malien kan ka dɔn waati dɔ sera n'i y'a dan ne ma Maliden bɛɛ kan ka bɔ faama Assimi Goïta yɛrɛ kan ka kuma par rapport au problème de FIBA il doit parler basketteuses minnu bɛ yen san 2017 safurula san 2007 Coupe d'Afrique in dara Sénégal a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ j'étais là fes Mali basket ka yiriwa dans ces 10 dernières années san o san an bɛ coupe ta Amaniang c'est lui ka kɛ ministre ye grâce au baara kama ka buli ka kɛ ayiwa FIBA Afrique Mama tɔgɔ jugu mɛn ka taa kɛ FIBA monde hali wari tununko kuma mama mɛn ne ɲɛna n'a bɛ fɔ o de ko Amaniang a peut-être a ye wari dun walima a ye ɲaami kɛ n'o fɔra an bɛ maloya sɔrɔ mais nin ŋana k'a dama a ma fɔ k'ale don dɛ ayi ko a bɛ maa dɔw dɔn k'olu y'a kɛ k'a ma kuma k'a dɔnbaga dɔw y'a kɛ k'a ma kuma mais non c'est-à-dire que soyons sérieux non mais c'est pas possible journaliste pour k'an ka bɔ nin na ça va continuer non ça va ne mana yɛlɛ don o don u na taa nkalon da la kabini o sanja kuma k'a ta et puis ni histoire ninnu kɛra kuma min yɛrɛ o y'a sɔrɔ Ama n'était pas dans le basket non il était après 2017 il est devenu ministre sport kana kɛ ministre de la culture nin ko ninnu bɛɛ bɛ la kalo kɔnɔ qu'est-ce qu'il connaît ko ministre kun don nin ko bɛ kɛ wagati min ko a ma ko bɔ a la mais non i n'a fɔ ko a kɛra ale ɲɛna est-ce que un ministre o bɛ jigin de ka taa fédération kɔnɔ kuma ɲɛnabɔ fédération n'i da don a la yɛrɛ n ko jamana bɛ suspend ministre dɔ in y'i da don fédération malienne de football kuma na ale ma suspend ni Amaniang y'i da don i ministre lama fédération ko la i t'i suspend Georges Sedou malien de kan ka bɔ nin ko in k'a jira diɲɛmaa na k'a fɔ on est solidaire an bɛ ɲɔgɔn fɛ Maliden bɛ ɲɔgɔn fɛ an kan ka bɔ de bɛɛ de kan ka bɔ ka kuma nin ko in na minnu ye nin ko in ju tigɛ a bɛɛ ka malo u bɛɛ bɛ yan nin mun ye sɛbɛn ye u bɛɛ bɛ yan dɛ u bɛ min Bamakɔ yan e mun ne don ne na dɛ u bɛ yan yala an ka yɛlɛ ma se k'o fɔ ne sabali i t'u tɔgɔ fɔ n ye i dusu ka bɔ sabali nin mun ye sɛbɛn ye u bɛ malo an ye min da la ka bɔ ayiwa la révélation kɔnɔ ko dogolen k'u da kɛnɛ kan dama tɔgɔ la révélation an bɛ to kɔnɔ min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye ATD nin y'ale ka sɛbɛn ye ATD ko fɛn min ye cɛkɔrɔba ye Haruna Mori Kulubali nɔrɔ dɔgɔlen bɛ yeli ma si sɛbɛkɔrɔ jɛra a kumalen bɛ gwɛlɛya donna ani BDMSA cɛ Haruna Mori a kɔni bolo donnen bɛ a ka hakɛ nɔfɛ a ma sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Haruna Mori ani BDM u tun bɛ baara kɛ jula kun don ale laban nana ni kana juru ɲini BDM na ko a bɛ baara dɔ kɛ minɛnw kɔni olu sanna nka minɛn feereli de sumayana juru sara kuma nana se wari min kan ka sara kalo ni kalo o ma se ka dafa sɛbɛnnikɛla ko o gɛlɛya min n'o ye Haruna Mori Kulubali sɔrɔ o nana kɛ sababu ye banki yɛrɛ wulila nɔfɛ sabula banki kɔni ale ta ye délai ko de logiciel machine de bɛ yen ni juru yɛlɛnni la machine tɛ gɛlɛya dɔn koyi ale de bɛ baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wari ko ye a nana gɛlɛya Haruna Mori ani BDM ni ɲɔgɔn cɛ o tuma o yɔrɔnin bɛɛ BDM kɔni ye isew bila fɛn min ye a ka minɛn dɔ bɛ magasin ba kɔnɔ ka taa minɛn in bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa feere k'a kɛ ka juru sara a kɛra ten de sɛbɛnnikɛla ko a feerela ka kɛ ka juru sara nka minɛn min jɛra isew fɛ ka t'o feere o ka ca ka taa ka segin ni juru hakɛ ye
bedam ma cɛ dɛ isew de y'a ta sɛbɛnnikɛla ko Aruna ka mina min dara o tuma a ye ise wɛrɛw bila olu ka sɛbɛnni kɛ mina hakɛ min bɔra a karton hakɛ a bɔrɔ hakɛ mina hakɛ a n'a tɔni hakɛ k'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛ ni k'a bɛɛ lajɛlen prix sɛbɛ a la kelen kelen waati min ni ko in sera bɔgɔ jɛnen kan fɛn min ye sariyatigiw ye olu y'a jira k'a fɔ Aruna juru in mɛnni la o tuma fɛn min kɔni ye ko in ye i bɛ taa kaso kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ma ɲɛ min kɔ a taara waati jamujanba da kaso bonba la Ala yɛrɛ nana kɛ nɔrɔ yɛrɛ dugara ka yelima ye ɲɛ fila fiyɛ n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kiiri ye o nana tigɛ u taara cour d'assises la cour d'assises nalen o jaabiw bɔlen ka bin fɛn min kɔni ye Aruna ye a bɔlen kɔfɛ kaso la a nana sɛbɛn min jira BDM maaw la o de ye k'a fɔ bin kɛra ne kan koyi sabula aw ye mina min da a ka ca ni min ye a ka juru hakɛ ye a filɛ u ye jate bɔ u nana ye sɛfa wari 1,100,000 ani 2,000,000 o de bɛ Aruna ka hakɛ la sabu mina min dara a dagosi min bɔra juru la juru kɔfɛ wari min bi to n'o bi segin Aruna ma o biti jɔ 1,100,000 ani 2,000,000 la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye BDM ye u k'u masɔ u taara ni ko in ye bɔgɔ jɛnnen kan fɛn min ye sariyatigiw ye u nana fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ bilhaki Aruna Mori Kulubali a ta ye tiɲɛ ye o tuma fɛn min ye bɛnkan ye o k'a sɔrɔ a ka wari ka sara ye n'o ye 1,100,000 ani 2,000,000 ye sɛbɛnnikɛla ko BDM nana Aruna wele k'a fɔ sariya ye jo d'i ma marisikalo tile 31 u taara bɛnkan kɛ n'o ye protocole ye san 2010 u bɛnna kan k'a fɔ BDM ko Aruna nin ko ninnu janfara o tuma an bɛ 50,000 d'i ma ko in ka b'a ye sɛbɛnnikɛla ko Aruna sɔn o ma koyi sabula se t'a ye o 50,000 fɛnɛ o ma sɔrɔ a gɛlɛyara Ala o ma sɔrɔ k'i bolo don bɔrɔ kɔnɔ a kɔnɔfɛn ma sɔrɔ bolo fana tora yen si kaso Aruna y'o kɛ fɔ k'a se b'a ye n'i bɔra 50,000 fɛnɛ u k'a d'a ma cɛkɔrɔba tɔ tɛ cɛkɔrɔba la u k'a d'a ma lɛni a ka taa tension furaw san ani pasadimi furaw san cɛkɔrɔba sɛgɛnna kaso ka jugu k'a tɔ don jɛgɛ la kaso ka jugu walayi n bɛna ci bila n kɔrɔkɛ ma BDM directeur Birama Amadu Ayidara Burama Ayidara Segu ka Bura a fɔ a ye ko Bura bi hinɛ cogo min ni nin wɔra ye ko a ɲɛji bɛ se ka bɔ ten Aruna Mori Kulubali cɛkɔrɔba in a ka hinɛ a la lɛni 50,000 ale yɛrɛ bɛ se k'a saraka t'a la a b'a di kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolew k'u da kɛnɛ kan journaliste du mɛn keleku nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn ayiwa bi ye juma ye dɛ i to an k'a tɔ dasi ka taa n'a ye n'o kɛra n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma luyara da journaliste du i k'a dɔn maa tanu don i k'a dɔn n'o sera o fana kana dogo a ko ministre kura minnu dara ka kɛ ministre ye journaliste du i k'a dɔn muso kelen bɛ a b'i sɔn de daw kan o de ye ministre des infrastructures maa min dara ka bila ye journaliste du i k'a dɔn u man nkalon tigɛ ale n'a ka kan a ye baara in dɔn i kɔrɔtɔ kun mais c'est mon camarade elle est enseignante mais... professeur de l'université école maître do toi tu es maître de premier cycle on sait que mais non mais ça dire c'est terrible quoi tu as enseigné la deuxième année troisième année motoni bi bolo kuma mais ça dire ne me fais pas revenir sur ton passé c'est vrai kala voilà je te connais tellement bi doy ko ndege ki école maître ma boy école maître la ça c'est non un professeur d'université ani un enseignant de premier cycle c'est pas les mêmes catégories mais non mais tu m'énerves un enseignant est un enseignant alors non Aburange fait Dairou Aburange a cɛ wa Aburange de Dairou a cɛ de Ibrahimi mu Ibrahima Dairou Dambélé Dairou ye Ibrahim fa tɔgɔ de ça non moi je te parle de ce que je sais attends le général Ibrahim Dairou Dambélé général di muso de do wa général muso de voilà c'est ça Niko Daba Cɛmɔgɔ Tungala ça c'est aux femmes là ça mais il va ni mɔgɔ i tɔgɔ ta Cɛmɔgɔ j'ai compris voilà i b'a dɔn Dairou maa caman b'o de fɔ voilà Dairou mais Dairou y'a fa tɔgɔ Dairou ye fa tɔgɔ di mais o t'a tiɲɛ o voilà mais quand on dit le général Dairou tout le monde comprend que c'est le général Ibrahima Dairou Dambélé voilà et e b'a fɛ ka yɛlɛma jumɛn le nommé Dairou là c'était mon directeur d'école à 15 ans je t'informe mais je te dis le général Ibrahima Dairou allez te donner un nom il porte c'est quelqu'un de nickel je m'en fous voilà
Andero. Jɔnsi Sedu. Madame Dambele. Madinɛ Sisɔgɔ. Jɔnsi Sedu k'a dɔn ni kala dɔn a y'o dɔn. A bilalen bɛ baara min na n'o ye jamana ɲɛnabɔli. Sirako o n'a nasiraw la. Jɔnsi Sedu k'a dɔn ni muso in bɛ nin dɔn. Sabula a y'a kala kɛ fo k'a fɔ k'a to ten. San 50 bɔɲanko. Jɔnsi Sedu ko dɔn maa man'o kɛ diɲɛ fɔn fɔn la i ye dɔ kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a bilala cakɛda min kunna n'o ye ministère des infrastructures. Jɔnsi Sedu k'a dɔn ni kala don o b'a la. Sabula ingénieur min ni a bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ kunkolo la a y'o kɛ. Jɔnsi Sedu k'a dɔn jɔnkɛ n ka journal kalan a ko n'o fana bɔra yen min ye baaraw ni kalan caman ye a y'o kɛ. N'i y'a mɛn tubabukan na conception suivi technique projet construction bâtiment travaux publics Jɔnsi Sedu k'a dɔn a y'o kalan de kɛ k'o sɛbɛkɔrɔ kɛ farafindugu tɛ yen tubabudugu tɛ yen a ma yɔrɔ min zalo. Tɛmɛnen kɔfɛ étude d'ingénierie formation des formateurs maa min bɛ i k'a dɔn ingénieur kalan n'ale ni a filanan ye fɛn de ye Mamadu Nama a filanan o de ye je te dis ingénieur des ingénieurs c'est lui la hawla wala quwwata illa billah Allah an buramuso filɛ koyi laban na so wele koyi an kɛra maa ye koyi buramuso Madina Sarama Madina kalane Madina baarakɛla a bɛ tiɲɛ fɔ nin bɛɛ kɔfɛ a bɛ k'u y'u da yan o a ko t'ale filɛ sɔrɔdasi bolo min kan a ko kana bɛɛ b'i bolo k'i yarɔ Azim Goïta yarɔ kɔni kabini a fɔra ko a kana sɔn maa kana gɛrɛ a muso la ka taa fɛn sigi o club de soutien a don ni bɛnjɛ n'a ye ɲɛ bɛɛ taara n'i yɛrɛ ye a muso Azimi muso bɔ ala n ko tɔgɔ ɲini ka to ka club de soutien sigi a sina ka kankari date bon même vie Daïrou est tellement réglo Ibrahim Daïrou est tellement réglo que non sariyatigi don a y'a basé i t'a kule la a b'i datugu ya ka Daïrou to ministère la ndara nga mi dunu ni balafa ko usa dégagé c'est militaire attention Jɔnsi Sedu sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn muso min don a bi fɔ ni a bilalen bɛ ministériya la Jɔnsi Sedu k'a dɔn a ye kalan sɛbɛkɔrɔ kɛ fo k'a dɔn san 5 Jɔnsi Sedu k'a dɔn a y'o kɛ ka tila kalan na bac tɛmɛnen kɔfɛ et la bac plus 5 san 1998 école nationale d'ingénieurs Jɔnsi Sedu k'a dɔn maa ma ye ENI kɛ l'école nationale des ingénieurs maa ma ye ENI kɛ swatigi ye Burabɛlɛ ye ENI kɛ dɛ a m'a laban Burapeli n'a ye il a fait maths technique n'a ye ENI laban a bɛ kɛ entraîneur a m'a laban c'est faux il ment a dɛsɛra Modibo Keita c'est un recalé Modibo Keita Segu ka den don a b'i bɛnkan na il a fait l'ENI il est sorti major de sa promotion le candidat Seydou Koulibaly Sira Seydou il est sorti major de sa promotion avec émotion du jury ENI Mahaman Touré il est sorti major de sa promotion. Quel Mahaman Touré? Mon ami Mahaman Touré. Je le connais pas. Ah non, tu peux pas le connaître. Lui là, le militaire là? Non, c'est pas un militaire. Il est au Canada maintenant. C'est un ingénieur, il était là. Awol Touré de Nungorake. C'est un ami d'enfance. Maman de Ségou? Il est au Canada. Mais qu'est-ce que tu crois? Maman Touré de Ségou là? Ah oui. Abassa Touré de Ondea. Mais je connais. C'est mon grand frère. Et depuis. Ntarimuso korokete wa. Ntarimuso joli. Ah oui. Ne bolo bila la jugu bo la dɛ. Ma sigeti. Lamɛnbagaw ka yafa ma. Seydou. Somado. I bara kɛ nkɔrɔsiɲɛ ta. I gɛrɛ la n ka maa bɛɛ la n t'a kalama. Alahu akbar. Jɔnni Seydou. Madame Dambele. Madinɛ Sisɔgɔ. Jɔnni Seydou an n'ale de bɛ ɲɔgɔn na. Sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn a ka kalan min ye wulikajɔw ni sɛbɛnniw ye min ye ENI ABT. Jɔnni Seydou k'a dɔn a y'o wala salo min ye wulikajɔ ye dugukolo a bosoli dugukolo dilanni k'a cɛɲɛ ka so wuli k'a jɔ. Jɔnni Seydou k'a dɔn a y'o kalan fana kɛ min ye kalanden minnu bɛ ingénieria kalan kɛ ni k'a ɲɛdɔn a labanna ka taa ta ka na a bila olu de kunna. Faransi jamana a y'o
salo k'a ban jɔn sedi k'a dɔn Amérique jamana a y'o wala sama k'a ban sɛbɛnnikɛla ko tuma min a gouvernement bɛ sigi u y'u sigi k'u miiri maa ka ɲini maa min b'a la hakaja n'o hakili sigilen bɛ sabula jamana mɔgɔ bɛ i k'a dɔn siraba ko la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sira minnu bɛ yen ni sigilen don k'a kɔnɔ bi jɔn sedi a ka ca fo k'a fɔ k'a to ten n'o tɛ ani siniwaw ye baara kɛ a taara ka k'o fana ɲɛmaa ye jɔn sedi k'a dɔn Maroc kɔni tɛ ka laban k'a fɔ min ye Maroc ni Mali ni Chine olu ka fara ɲɔgɔn kan o ɲɛmaa taara ka d'a ma sɛbɛnnikɛla ko o baara minnu kɛra o bɛɛ lajɛlen kɛra wasa de ye o de kɛra sababu ye i k'a dɔn a wele ka da ni k'a wele min bɛ se k'a to a wulikajɔ bɛ boloda fɛ a ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔ n'o ye so belebelebaw joli ye jɔn sedi k'a dɔn o caman de bɛ an da don la si kelen bɛ k'a kɔnɔ jɔn sedi k'a dɔn min ye Bangoni Jalakɔrɔji o sira in Safo Ɲɔnsɔnbugu sigi kelen dɔ k'a kɔnɔ Basabugu cathédrale Basabugu jusqu'à Daba Moti Seware Kayi Jɛma a kan k'i choix ninnu de la sisan Keɲabakaw ka sirako in fɛnɛ ça c'est une priorité wa fo taa dabiya yanba in fɛ wa fo terrain mankan de ka bɔ fo terrain ka wuli terrain a ka k'i ɲɛna de terrain ko o ɲamina koyi ni mun ye ministre za Zumana Mori ani Mulaya Bouakar wa munu taara IBK bloku Zumana Mori y'a se kɛ o min cɛ jɛma in sa ale de y'an fa Mulaya wa ma dɔn Mulaya Bouakar mun fɛ ka sin ka taa Afrique du Sud ka taa IBK bloku ka taa a ma IBK bloku dɛ a ye Maliens bloku c'était pour que IBK ka passer ka taa terrain kunkolo photo ta ka n'o yɛrɛkɛ fa bɛɛ fɛ ka nga y'a bila hali tableau limité ninnu kan ko terrain bɛna nin y'anw fa koyi pour que terrainbolilaw ni fɛnw olu ka se ka voter IBK ye tu as vu le Mali bon nin bɛɛ de banna sɔrɔsiw ko nin bɛɛ de banna pep nin kɔni madame Damele Madina Sisɔkɔ adjoint Seydou k'a dɔn sisan kɔni kayikaw kɔni ka tɛgɛrɛ fɔ tɛgɛ bɛ wuli sa Madina Sisɔkɔ nin mun ye sɛbɛn ye an ye min dɔ ka bɔ radar kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tun kana ne bɛ tɛgɛ don i to an ka Tezara premier bi ye juma ye koyi nka y'i sɔɔni dɔrɔn 2 minutes an bɛ segin Jean Seydou maa bilen ti suba ye nka a dayɔrɔ yelen bɛ to ka bɔ yen n bala cogo bɛ di daba tun kana ne bɛ tɛgɛ don o bɛ kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma lɛkɛsɛ fasiriba n'o ye Justin Kulubali ye a ko kojugu ye maa karamɔgɔ ye Jaba Sora ko fiɲɛbɔda dira a ma ka bɔ bole sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Jaba Sora ye Jaba Sora do ka d'a la sabula tɔgɔtigi do Ala ni a ka cɛsiri ani musoŋanaya min n'a b'o wulikajɔ kɛ a ko minɛna ni ka taa datugu bole musow ka kaso la nin waati in na lafiyada dira ma a minɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye mɛkalo tile 26 fɛn min ye commune 4nan procureur ye ale de ye sɛbɛn d'a kan n'u k'a ma mandat de dépôt ka taa datugu k'o sababuya kɛ Facebook kan WhatsApp kan a ye kuma dɔw fɔ kuma minnu n'olu ye dajuguba nɛni ye o man ɲi sɛbɛnnikɛla ko hali n'a y'a sɔrɔ nɛni ninnu kɛra a bi san damadɔ bɔ sariya de ko maa man ka o ɲɔgɔn na dajuguba nɛni kɛ k'o bila WhatsApp kan wala réseaux sociaux kan n'i y'o kɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ i ye sariya sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ sabula a bɛ se ka kɛ sababu ye ni k'i ɲangi sariya minnu bɛ n'o ye loi sur la cybercriminalité sariya cɛtigɛden caman bɛ yen procureur y'i sɛmɛ fɛn min na Jaba Sora ni ka polisiw bila ka taa nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko dɔw kun ye jalaki bi k'a fɔ commissaire de kɔni b'a fɛ ka Jaba Sora lajaba wala procureur n'o ye Idrissa Touré ye commune 4nan ko a b'a fɛ ka Jaba Sora lajaba sabu tɔgɔtigi minɛ ani tɔgɔtigi datugu ko ka d'a ye sɛbɛnnikɛla ko nin si tɛ a ko Jaba Sora yɛrɛ de fili la sabula fɛn bɔra a da min n'a man ka bɔ a da sɛbɛnnikɛla ko n'i dun y'o kɛ n'a ko sera sariyatigiw ma a bɛ wolo min na o de ye sariya boli ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Jaba Sora yɛrɛ a minɛli o kɛra sababu ye denmusonin b'a bolo o kɔni o sɛbɛkɔrɔ cawra ko in na sabula polisiw bɛ taa nɔfɛ waati min na u kɛra ka pick-up 2 de fa ni ka sin ka taa Jaba Sora minɛ station na karaw ka taa n'a ye a minɛ cogo polisiw armele don marifa b'u bolo den kɔni gulela de su dugukila fɛ a bɛ to ka wuli ka kule a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛra sababu ye den yɛrɛ école bila koyi sabula n'a taara école la ni a tɔɲɔgɔnninw b'a fɛ k'a dalakɔrɔbɔ u b'a ko où est ta maman Allah i ba bɛ min awɔ k'o kɛ k'a dalakɔrɔbɔ Jaba yɛrɛ ye sara sabali ye sa ne ko a yɛrɛ tɛ furusa ka bɔ nin ko la ni mun ye tan a ma furuba de ne t'a dɔn ni maa bɛ cɛlasigi la i bɛ nin bɛɛ ɲɛ yan
Ah, koni. Ma yɛrɛ bɛ se ka i ka adamadenya bɛɛ bɛn nin ma. A bɛ denmisɛnninya cɛ ka ɲi hali ni denmisɛnninya bɔ an kunna sa muso cɛɲi dama min bɛ jamana kɔnɔ n'olu dɔnnen tɛ. Beauté de b'a la. Quel qu'en soit alpha. Charme mondial. Mais o bɛɛ ye waati ko de don. Waati don. Alors i tɛ nin ko bila ten i ka furusa i ka cɛlasigi k'i tɔgɔ bɔ mɔgɔ da. N'o tɛ jaba a cɛ ka ɲi koyi. La hawla wala quwwata. Ne ko ni ne ye nin muso ɲuman ba in ye ko progrès taara nin datugu. Ne ko sariya ye sa nka nin man ka don kaso la. Jaba sɔrɔ cɛ ka ɲi kaso ma. E ɲɔgɔnna kamalen sarama bɛ yan. E ma datugu wa? O kɛra. N'importe quoi ouais. Ne ta ko accident yo. C'est-à-dire que il est temps fɛn sugu dɔw bɛ yen maanifin maliyɛn kan ka bɔ nin ko kɔnɔ. I ye sanga sɔrɔ, i ye tɔgɔ sɔrɔ. N'i y'a dan ne ma, walahi n bɛna furusiri dɔ ma sa. N tɛ don. Ne ta ma dafa. Ayi. Ne bɛna Ala minɛ k'a furu siri dɔ ma. I ye juma ye ale ni i ye duwawu caman kɛ. Ya Rabbi. Place kelen bɛ ne ka so. Ala ka cɛ d'a ma. Cɛ min b'a dusu suma k'a sutura. A ka bɔ nin ko ninnu na ten. N karamɔgɔ a k'i kɔrɔ yan sa. Nin gɛlɛya min ye denmisɛnnin yɛrɛ sɔrɔ. Nin gɛlɛya min ye denmisɛnnin sɔrɔ. Ça peut jouer sur sa fille. C'est vrai. Bon a ka bɔ nin vie ninnu na. Don o don yɛrɛ jira ni fɛn na Facebook dɛ. Vidéo kɛ. Non. Qu'elle arrête maintenant. En deux de dos. Sora mangamba. Oui, d'accord. Muso ɲuman caman bɛ yen koyi minnu di ye. N ko dɔ b'a kɔ o b'a lasanu de n'a b'a k'a yɛrɛ jira ko ninnu kɛ a bɛ vidéo kɛ a b'i farikolo in jira a b'i yɛgɛbɛ o bɛ sin k'a fɔ sora manganba. Diɲɛ fɛn bɛɛ ni waatiw don. Ala ta de b'i laban. N'i y'i miiri k'a fɔ sini bɛna sinikɛnɛ bɛna i bɛ sabali. N'o tɛ n'i ye nin di ne ma sisan a bi ijabu bira a kunna sisan ka kɔlɔsi minɛ a bolo a tɛ foyi kɛ n'o tɛ n b'a dɔn sago na da fɛ sisan. I tilala wa? E tilala de. Ma tila dɛ. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jaba Sora kɔni fiɲɛbɔda dira a ma a ka taa so a yɛrɛ ye yafa deli kɛ sabula a ko min kɛra ale fɛ ko a nimisara. Sɛbɛnnikɛla ko n'a nimisara Ala k'a nimisa a ka kɛlen bɛɛ la a ka segin Ala ma k'i yɛrɛ ta ka di Ala ma o de b'i laban. Kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ lɛgɛsɛ kɔnɔ a ka bi bɔli la. Jɔn dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation o don dugu yiriwali sigida yiriwali n'i ye ɲɛmaa sɔrɔ journaliste k'a dɔn ɲɛmaa min hakili bɛ sigida la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a ka yiriwali o bɛ kɛ ɲɛtaa ye an ka taa Jalakɔrɔji commune na Jalakɔrɔji maire Umaru Gindo Umaru Gindo n'a jɛɲɔgɔnw o hakili b'u ka commune na kosɛbɛ journaliste k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri hinɛ makari min ye yiriwali ani ɲɛtaa a tɛ taa ji bondonw ani n k'i ɲininka sɛbɛnfuraw bɛ dilan yɔrɔ min o wulikajɔ cɛsiri de bɛ sen na sabula ayiwa min ye mairie so dɔ ye sigidalamaw ka sɛbɛnfuraw bɛ dilan yɔrɔ min nɔgɔya la min ye koɲumani ani Gabakɔrɔ droit mairie belebeleba de i k'a dɔn k'a dayɛlɛ o yɔrɔ la waasa mɔɔw bɛ sɛgɛn i k'a dɔn sɛbɛnfura dilanw o n'o nasiraw la waasa bɛɛ lajɛlen ka to i ka sigida la k'a dilan i k'a dɔn maire a filɛ ka nin dabaliw tigɛ journaliste i k'a dɔn Jalakɔrɔji min ye Gabakɔrɔ droit ye sɛbɛnnikɛla ko min ye n ɲininka B Jalo ye a ko awa maire Umaru Gindo ale kɔni di dɔwɛrɛ ɲini a tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ sigidalamaw ye danaya min d'a kan o ka dafa o de la ayiwa min ye cɛsiri ni wulikajɔ ye Jalakɔrɔji k'a fiyɛ sama ka taa bila fɔ yɔrɔ wɛrɛ la o de y'a ka kilina ye Bamakɔ kafo kɔnɔ bi n'i ye nin sigidaw ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ Jalakɔrɔji bilama a kɛn bɛ kalo yelenba de ye nka a jubaju ye i k'a dɔn Umaru Gindo ye n'o ye maire ye Jalakɔrɔji commune a ko an bɛ don min na ko bi min ye Sangarebugu ye olu fana ye dɔ sɔrɔ min ye Jibondo ye min ye Kabala ye olu fana ye Jibondo sɔrɔ ɲɔni sodi k'a dɔn an bɛ don min na ko bi yɔrɔ tɔ fɛn o fɛn bɛ yen a ka wulikajɔ bolo dalen don a ko min ye Aravayi ko fana ye maa caman degunnen bɛ Aravayi ko la a kelen bɛ ka ayiwa min ye ayiwa maganda min'a ta min bɛ se ka to olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka sɛbɛnfura ko la a ko an bɛ don min na ko bi Jalakɔrɔji ka taa bila n ɲininka Sangarebugu a ko nin commune min ni commune 9 don Bamakɔ kafo kɔnɔ ɲɔni sodi k'a dɔn hakaja maire ba kɔni bɛ cɛsiri ni wulikajɔ la min bɛ se ka to bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya nin kun ye sɛbɛn ye B Jalo ka sɛbɛn don an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw ni k'u da kɛnɛ kan Jalakɔrɔjikaw ka maire Umaru Gindo an b'ale fo ale ye baarakɛla ye ale ni Safokaw ta in tɛ kelen ye Safokaw ka maire ole o ye zon ye o Jean Zedou a fɔra ko Jalakɔrɔji maire Safokaw ka maire tɔgɔ ma sɛbɛn u bɛ ɲɔgɔn na c'est collé a tɔgɔ ma fɔ il doit prendre l'exemple arrête sur Umaru Gindo arrête ale ti dugukolo namarakɛ a ti bi maa kan arrête ton combat personnel non c'est pas je dis la vérité il y a des millions de victimes qu'il a fait bon c'est un voleur John Giro Traoré
Safokaw ka mairie. Le maire de Safo. Le maire de Safo est un voleur. Je le mets au défi. Agnana mérite commune. Ouais, je le mets au défi. Eh ben moi, c'est moi qui dis. Oh, Kwani. Agnana Zonde. Oh, Kunafoni Dila Nungwani. Na ma clé. A placé donné. Là, je dois dire, Wati Naka Wati Masi, Jumanata Wati Sera. C'est bon, Bichudi. C'est bon, Mimbia, oye Kibaroye, Kada Bella Jele Kuloga, Kafo, Tombola Bado Daela, Tombola mi, Noé Tombola Jigiaye, Terrain, Noé Dutere, Kata Farashima, Tony Chamanga, Ani Lowero, Olube, titre français Kelenvenbe, Monumbe, Nolu Garcega, Forachi, premier tirage, Ani deuxième tirage. Olu bela jele wulika jo olu be sena premier tirage kera kaba deuxième tirage wulika jo be sena opma ni wa fe ka sendo tombola ina ibse ka Orange Money ibse ki togo sebe o fe ibe jazz 144 jazz 8 étoiles 37 04 82 étoiles 1000 francs a togo sebe zara 1000 francs de ibi ka code secret ke ka okeke no kera 1000 francs bi taiga Orange Money kono o yi togo sebe ni ma se ko ke ibse ka so sebe so SO ko bla kata numéro la 76 075 1000 francs. 1000 francs ibse ka titiri soro ibse ka dutere soro ni ma min be kunafoni dowere no fe ibse ka jigiya so ma wele no e tombola jigiya so ma we 76 10 84 79 wala 65 37 82 48 entreprise EADT ale de be ka lave. Okay. No bora ni ye chakeda ye min b'a fɛ ka mbogotiginiw ani cɛmaninw da minnu ni olu si sera baara ye cɛmanin 25 ani mbogotigini 25 u b'u ta ni k'u bila baara la u ka wulikajɔ ani tɔgɔsɛbɛnw daminɛna ni min b'a fɛ ka tɔgɔsɛbɛn kɛ o bɛ kɛ 8h ka taa bila 16h la a bɛ kɛ yirimajɔ ni cakɛda in jabala la cité Telem kɛrɛfɛ BTD ani bac ani université n'i y'o kɛ fɛn min ye i ka activité formation emploi des jeunes u b'o de kɛ o tuma i bɛ se ka taa maa minnu bɛ yen n'u fana marketing ni management kɛ u bɛ se ka taa ni u ka CVw ye wala an'u ka carte d'identité copie kelen 72 72 69 47 66 84 39 21 o ye u ka numéro ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka lase an kanuba ba dɔ ma n'o ye Amadu Dunbiya ye u ka ɲɔnɔ u k'a ma Sango ɲɔnɔ Sango ale bɛ de an kanuba ba don a bɛ jamukan in lamɛn kosɛbɛ an bɛ foli ni tanu d'a ma an ka foli b'a ye a ma ban dɛ misiri ma biliw nɛgɛlakaw ka misiri samiya donna alimami ni commission président ye n wele ko k'a fɔ Ba Seydou Nandume ye ani Ibrahima Karanyara ani dɔ in ko Bama Dramera ko k'a f'u ye k'a fɔ samiya donna dɛ misiri ma bili i ye n jiw ma ne ma se k'u ye dɛ e m'u ye k'ayi m'u ye o tuma ni Ala sɔnna n yɛrɛ bɛna bili ɲɛ i k'a dɔn min bɛ se k'a to i tɛgɛ bɛ d'u kan inshallah donc i k'a dɔn a ka misiri dilali Ala k'a baara nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ ka silamɛw fana ka dɛmɛ ɲini u fɛ silamɛ o silamɛ n'i tulo b'an kɔnɔ an kana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɛmɛ kɛ misiriko in na misiri ye Ala ka so ye jɔnni b'i wele alimami de b'i wele wala n'i ye jɛkafɔ wele kibaruya bɛ se alimami ka numéro fɔ fɔ n'an ye sɛbɛn wolo ma bon e k'i ka numéro fɔ sa 76 26 60 57 o kaɲi ne ka numéro dɔnnen don awɔ inshallah yɔsi du k'a dɔn waati kɔni dafara fo ka tɛmɛ an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye sisan an balima bɔbɔw ka jɛmukanw bi sigi n'olu wulila an bɛ jakite ni moriw bi ɲɔgɔn ye surafana t'u ma du su in na nɛgɛ ɲɛ 20 sɛgi bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 burapele ale bɛ se ka na kumaso kɔnɔ farikɔnɔjɛ k'i suwandi d'a kan baara kɛbaa sɔgɔmada in na min ye Gibson contrôle denmisɛnninw nigama ale bolo tun bɛ nɛgɛ la Jean Seydou Daba Tunkara wa